Malikura laminikela wanga folibawe Malikura sigira ni wakati na au klube ani au nyeba denke na balmake Modibo Dembele kabi Washington DC ambe studio tan ani fulana konna la anga folibawe ni wakati na ambe akatunyini ka fe studio woronando balma o Malikura kibaria afamba abena boli nindeka Ameriki jamana la fomma ko Super Tuesday ni ale uka domna jamana tan ani duro Ameriki jamana konna la olubu franyonka ka kalata oluka jabi abora ayirala ka foko Donald Trump ale ni Biden ukono be songa nyogon soro tuguni ba wolo shimaka politique fanfela la Mali konna la M5 RFP nyemo oluko ni ton ya yira ka foko be Shogel kokala maiga ni Mali jamana ka premier ministre do Kuba wuli ka bo o ka ton o nyemo yala o ko fe amban kunklenga taga Nigeria jamana la ni adowalimba e muso binani munu koni minena ka chokenu ye jatige wale mo fe o kɔfɛ an bɛ segi kana tuguni Burkina Faso an bɛna kuma musow bɛ cɛsirili mun kɛ hali n'a sɔrɔ lakanabaliya bɛ yasa u bɛ se k'u ka dahirimɛ sɔrɔ cogoya min na malidenw fana y'u hakilila di colonel Yaya Alpha Sangare ale ka gafe mun bɔra an bɛ sɔrɔ kana maliyɛnw kana kun cɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye ninnu de bɛna kɛ bi Malikura ye mun bɛna lase sisan Modibo Dembele fɛ. Malikura laminikela o aw sigiyɔrɔw la an ka foli baw ye aw kulo bɛ ani aw ɲɛ bɛ Modibo Dembele kumakan na kabi Washington DC kunu a bɛ fɔ min ma ko Super Tuesday ni ale ye don kɛrɛnkɛrɛnlen Ameriki kɔnɔna la dugu 16 olu kɔni farala ɲɔgɔn kan yasa u bɛ se ka danaya da cɛbɔ min bɛna taga kuma ni bɛrɛbɛrɛtɔn ninnu togo la o hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko Donald Trump ale ni Joe Biden u bɛ sɔn ka ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni ni koɲa kan Mohamed Toure a koɲa bɛ di. Mɔgɔ kelen min bɛ hali bi républicain jamana kalata fɔlɔ la ɲɔgɔn danna ni jamana kuntigi kɔrɔ ye lasigiden kɔrɔ duniya kɛlɛya tɔn la ni ki hale ko ale bɛ ka a ka yɛrɛ fɔ ko ban Ameriki kunnafonidila caman ka fɔ la Donald Trump n'o ye White House minɛ kabini san 2017 la fo san 2021 na ale ye mara bɛɛ kɔrɔ furan 14 ka bɔ 15 la mara minnu kan di ɲɛɲinina kalata donba na tarata don républicain cɛ bɔ n'a lamininen don sariya ko siratigɛ la n'o tɛ a ka basigi ka timinandiya tiɲɛ wa a tɛ ka fanga tiɲɛ ladara bereberetɔn ɲɛmɔgɔya la o ka kan ka sebaya jira a mɛnɛ mars kalo tile 19 kan kalata fɔlɔfɔlɔw kɔfɛ n'o ye primaire ye kɛrɛnkɛrɛnna Georgia ani Floride maraw la Joe Biden n'o tɛ sinayaba si ɲɛ o ye se sɔrɔ mara bɛɛ la minnu ye kalata kɛ tarata don démocrate min si bɛ san 81 na i n'a fɔ a ka républicain ɲɔgɔn dankɛla min si bɛ san 77 na o bɛna makɔnɔni kɛ fo samiya lajɛbaw la n'o ye convention ye walasa u ka sugandi u ka jɛkulu fɛ n'a ma kɛ bɛlɛkɛ ye walima kɛnɛya kasara si ma kɛ nka u ɲɛ bɛ novembre kalo tile 5 na ka ban a lamininen a dɛmɛbagaw fɛ minnu lajɛlen bɛ a ka Florida sigiyɔrɔ cɛnnen na Donald Trump ye tarata don kalata tanu ko wula dumanba sɛgɛsɛgɛliw y'a jira ko nin kɛlɛ nin min bɛ ka kɛ san 70 ni san 80 cɛ o tɛ wotekɛlaw nisɔndiya kosɛbɛ nka Joe Biden dalen b'a la hali bi ko ale de ye cɛ bɔ ɲuman ye Donald Trump kɛlɛli la ne kelen de y'a bɔgɔ wa ne bɛna bɔgɔ tugun a y'o fɔ a ka ɲininkali dɔ kɔnɔ min gansira tɛnɛndon New Yorker fɛ hali bi an bɛ to Ameriki politiki bunakun kan an bɛ se kana Ameriki jamana kɔnɔna la ni ko kelen ka Mohamed Toure ale barola ni Mamadu Ben Jabate ni ale ye maliden mun sigilen bɛ Ameriki ya a ye jateminɛ kɛ ni politiki ko in na ni o ye Biden ani Trump cɛ kalata minnu jaabi bɔra an k'a lamɛn kunu i bɛ se ka min fɔ Super Tuesday ye min ye président kan ka mɔgɔ hakɛ min sɔrɔ délégué hakɛ min sɔrɔ pour que ka kɛ président ye o fanga kun ka bon kunu parce que n'i y'a jateminɛ n'i kan ka 1000 ni kɔ sɔrɔ 800 kɔ de tun bɛ enjeu kunu donc n'i y'a jateminɛ kunu ta in kun fanga ka bon mais a kɛra komi a ma kɛ surprise ye mɔgɔw kun sigilen bɛ n'a ye k'a fɔ kunu ninnu mɔgɔ fila min ye président kɔrɔ n'o ye Trump ye ani Joe Biden olu fila de bɛ na ɲɛfɛ kosɛbɛ olu fila de bɛ na ɲɛfɛ kosɛbɛ donc a ma kɛ surprise ye mɔgɔw bolo
jamana kuntigi Joe Biden ale kɔni a tun jɔrɔlen tɛ barisabu sɛnɛ tun t'a la a ɲɛma n'a bɔra ayiwa maa fila la olu tun tɛ se ka a lasiran ni kalata nin ko la nka a tɛmɛna républicain fan fɛ a mara 15 Trump ye 17 sɔrɔ nka a ma ɲɛ sɔrɔ Vermont nka ni jaabi bɛ se ka mun de fɔ politikitɔn fila ninnu cɛla caman bɛ k'a fɔ sisan kɔni sika foyi t'a la ko Trump jamana kuntigi Joe Biden de bɛ n'u suma ɲɔgɔn na novembre kalo jamanatigi si kalafili la. Kunu élection ni conséquence fɔlɔ min bɔra la sisan o kɛra Nikki Haley o y'a annoncé sisan k'ale y'a ka campagne gulon fɔlɔ donc o kɛra a conséquence belebele ye fɔlɔ donc sisan a kɔni duti t'a la ni ala ma ko wɛrɛ kɛ Joe Biden ani Trump olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ɲina élection in na. Nka jɔrɔnan koba min bɛ yen ni waati kɛrɛnkɛrɛn na a politiki jɛkulu fila bɛɛ la o ye jamanakuntigi Joe Biden a si hakɛ min bɛ 81 na ani gɛlɛya min donna kɛlɛ min bɛ Israel ni Hamas cɛ Palestinɛw ka lahala ko caman yɛrɛ k'a fɔ k'u dusu tiɲɛna o ko la républicain fanfɛla la caman sirannen don k'a fɔ républicain cɛla hali ni u ka bereberetɔn maabaw bɛ k'u fara ɲɔgɔn kan la ka dɛmɛ don Trump ma nka a yirala k'a fɔ ko maa minnu ye kala fili Nikki Haley ye olu bɛna se ka kɛ gɛlɛya dɔ ye barisabu ni novembre kalo sera u bɛna sɔn k'u ban ka kala ta Donald Trump e ko tɛna kɛ gɛlɛya dɔ ɲina kalataw la ka ɲɛsin cɛbɔ fila bɛɛ ma o farati fan bɛɛ fa ɲuman i bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ la. Bon tiɲɛ don Joe Biden a bɛna problème ba min sɔrɔ a bɛ sɔn ka kɛ Israel ni Palestine ka nin problème ye parce que mɔgɔ min bɛ Minnesota ani mɔgɔ minnu bɛ Michigan silamɛw ka ca yen kosɛbɛ bon olu dun dugu fila in bɛɛ n'a sera k'olu sɔrɔ a bɛ se ka kɛ président ye nɔgɔya la i b'a dɔn silamɛw ka ca o dugu ninnu na kosɛbɛ donc Palestine ni Israel ka kɛlɛ nin a digilen b'u la ka se degré min na u bɛ k'a yira k'a fɔ n'a ma solution ɲin'a la sani élection cɛ u bɛn'u ban ka voter ye ou bien u bɛ to so min ye Trump ta ye maa caman de bɛ républicain ka kan na minnu ye conservateur ye u tɛ fɛ ka Trump ko min u tulo la bon Nikki ale fɛnɛ a ye pourcentage hakɛ min sɔrɔ n'i y'a jateminɛ a bɛ dɔɔnin bɔ c'est ni olu ka mɔgɔw banna ka taa voter u dun y'a fɔ k'u tɛ voter a ye ou bien olu fɛnɛ ko k'u bɛ to so ou bien u bɛ taa voter Joe Biden ye ani mɔgɔ minnu fɛnɛ bɛ yen minnu ko an tɛ Trump yɛrɛ de fɛ donc ɲina n'i y'a jateminɛ ani kiiri minnu b'a nɔfɛ fɛnɛ ka fara o fɛnɛ kan a fɛnɛ ka problème fanga ka bon kojugu. Alibi an bɛ tɛmɛ ni kibaruya ye nin wagati na an bɛ segin ka na Mali kɔnɔna la an y'a fɔ ɲɛna jɛmukan daminɛ la M5 RFP tɔndenw Mali kɔnɔna la o ɲɛmɔgɔw ye bɛnna kan k'a fɔ k'u bɛ Dr Choguel Kokala Mayiga ka wuli ka bɔ a sigiyɔrɔ la Mariam Kuyate ale ye maliden dɔw da sumusumu nin koɲɛ in na kɛrɛnkɛrɛnla politique yanfan sira kan Kuyate Synergie d'action pour le Mali n'o ye politique tɔn dɔw ani faraɲɔgɔnkan tɔn dɔw ka kulu ye olu ka fɔla ko fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ M5 RFP jɛkulu kɔnɔ ni waati in na k'a bɛ nata de ko fɔ Abdul Karim Traoré parti jigiya kura o vice-président do Synergie d'action o tɔnden fɛnɛ do an bɛɛ tun b'a kɔnɔ fo ka se 18 août ma voilà parce que an y'a ye depuis a waati k'a fɔ ko M5 tɛ jɛkulu ye ko jɛkulu mun kan ka to yen 18 août kɔfɛ voilà bɛɛ tun kan ka sigi i ka formation politique kɔnɔ bɛɛ tun kan ka sigi i ka association kɔnɔ 18 août kɔfɛ M5 mun tola yen jɛjugu de do voilà o ma to yen ko Mali ko o tola o yɛrɛ de kama fɛn fɛn tola le 18 août kɔfɛ o bɛɛ tola jɔyɔrɔ ɲini de kama o bɛɛ tola marché ɲini de kama o bɛɛ tola poste ɲini de kama ni ye lagosi belebele de ka ɲɛsin an ka jamana ma donc minnu bɛ ka jamana mara bi vraiment moi personnellement ne bɛ se ka cri de cœur min lancer o ma il faut mettre fin à cette récréation là. M5 RFP Shifinakaw ka ɲɛma Ibrahima Traoré ale y'a yira ko ɲɛmaya bosilen Dr Choguel Kokala Mayiga bolo ko o kɛli ɲɛna ko sabula Dr Choguel a ma jɔ a jɔyɔrɔ la M5 RFP tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ. Vice-président kɔrɔ mun ye Buba Karamɔgɔ Traoré ale tun ye kɛwale dɔw kɛ fɛn minnu ni M5 tɛ taa sira kelen fɛ ko Choguel ni Buba Karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn kalama a ka bɔ a k'i jɛya tile 2 dira a ma a taara meeting kɛyɔrɔ la vendredi a taara fɔ ko Buba Karamɔgɔ ye vice-président ko sɛ tɛ wuli ka bɔ a fanga an ko i ye filiba kɛ nka an bɛ tile 3 d'i ma segin kɔ i ye du ɲɛmɔgɔ ye i ka na du dilan tiɲɛ kan an y'a ye a ma foyi kɛ. Parti yɛlɛma ale ye politique kulu ye min sen tɛ M5 RFP la kuma tɛ Synergie d'action ma olu fɛnɛ b'u ka yeta fɔ an ye Amadou Ndiaye parti yɛlɛma tɔnden do. Farafarali min bɛ M5 RFP kɔnɔ bi an ma bali anw na
parce que n'i y'a ta k'a lajɛ kabini sɔrɔsiw ye fanga di M5 RFP ɲɛmaaw ma kabini o waati an ye mun na kɔlɔsi M5 RFP leaderw ka baara kun tɛ dɔwɛrɛ ye farafarali kɔ u kun tɛ dilanni kɛ u m'a ɲini ka maliyɛnw kala n'i ye k'a yira de ko maliko tɛ pɔsiko kɛlɛ de ye ninnu ko ninnu ye maliko tɛ. M5 RFP ale ye jɛkulu ye min sigila sen kan kabini juin kalo san 2020 politikitɔnw diinɛmaw ani société civile fɛ minnu ye dansi ala ma hinɛ Mali jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta ale ka fanga na o ti kalo o tile 18 san 2020 politikitɔn caman y'u senbɔ a jɛkulu kɔnɔna na ka d'a kan laɲini min tun bolodalen don u fɛ ni ka Ibrahim Boubacar Keïta ale ka fanga tiɲɛ o laɲini sabati la. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Hali bi an bɛ tɛmɛ ni babu kelen ni hukumu kɔnɔna la an ye wele bila Mali kɔnɔna la kunnafonidilaw dɔ ma ni o ye Yusuf Sisoko ni ale bɛ u ka kunnafoni sɛbɛn min wele ko alternance ni télévision do. Yusuf i ka kɛnɛ? N ka kɛnɛ Modibo ni ce. Ba an ka foli bi ye. Yusuf e hakilila ye mun de ye nin waleya min bɛ senna nin wagatinin na M5 RFP kɔnɔna la mun de nana ni nin ye? Ok, Modibo n b'i fɔ n bɛ Voix de l'Amérique la mɛnbaga bɛɛ fɔ. Modibo nin ma bali ne la ka sababu kɛ M5 RFP sigicogo yɛrɛ déjà o b'a yira k'a fɔ nin maaw de y'a sigi maa minnu kuntagala tɛ kelen ye maa minnu ka vision politique tɛ kelen ye. An hakili b'a la yɛrɛ wagati a y'u ɲininkara ko ni bɛ ka binna bi k'a ka vision ye mun ye pour que ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ. U ko k'o ye dɔgɔyama de ye ko parce que ko cɛw ni muso min bɛ M5 la k'olu bɛ se k'i sigi ko ka réfléchir. Donc ni nin kɛra tan a tɛ bali mɔgɔ la. A tɛ bali mɔgɔ la parce que c'est-à-dire que dɔ y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ ambition de dessus ta sur réellement la vision. Mɔgɔw ka hamina ko o de mɔgɔw yɛrɛ ka i bɛ se ka min kɛ o de dessus ta sur la vision même. O de kɛra majɛba ye. N'i ko ko n ka kuma M5 histoire in kan n bɛ se k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin y'a daminɛ nin y'a kɛ ko sabanan de ye. Parce que n y'a jateminɛ Modibo Sidibé ninnu ka tendance olu bɔra la parce que ko minnu bɛ yen bi k'olu banna ka olu dɔ kelen premier ministre ye k'a banna ka poste to yen pour que olu ka se ka occuper M5 la. O kɔfɛ de olu yɛrɛ dama sinon ni minnu bɛ ɲɔgɔn na bi olu de tun ye bɛnbɛn kɛ ka bɛn o mɔgɔ ninnu ma mais bi olu fana tiɲɛna ɲɔgɔn ye parce que foyi tɛ poste ko yɛrɛ don en réalité. Poste ko dɔrɔn de don ambition ko. Mais Issoufou e yɛrɛ ka an hakili b'a la kɛlɛ kɛra k'a fɔ ko IBK a wagati la ko gɛlɛyaw dɔw tun bɛ jamana kan IBK tagara sisan olu yɛrɛ fana bɛ mankan na ni kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun de ye n'i ye Mali ta k'a lajɛ a bɛ dankan mun na bi? Non, min y'an dabali b'a yɛrɛ o ye de u ka kɛlɛ in kɔnɔ mɔgɔ si tɛ ku la min bɛ k'a fɔ ko gɛlɛya min b'an da la k'an bɛ k'o gɛlɛya de solutionner ko de la to k'an tɛ ka bɛn ko la u bɛɛ ko jɔyɔrɔ ko donc nin bɛnbaliya kɔlɔlɔ bɛ kɛ min ye a bɛ fanga sɛgɛnya kojugu parce que ni M5 ye force M5 ni sɔrɔdasiw de farala ɲɔgɔn kan ka dankari kɛ IBK ka fanga la bi ni M5 affaibli la a bɛ pouvoir fana affaibli parce que u yɛrɛ ko dɔw ko ko sɔrɔdasiw dɔw bɛ nin ko in na pour que ka M5 affaibli mais o tɛ sɔrɔdasiw fana ka hɛrɛ ye o parce que ni M5 affaibli la forcément olu fana bɛ affaibli donc a kɔlɔlɔ bɛ kɛ min ye o kɔrɔ c'est-à-dire qu'on va passer plus de temps à s'occuper de nos différends plutôt que Maliens ka problème. Donc a kɔlɔlɔ yɛrɛ bɛ kɛ n'o de ye an bɛ Maliens ka problème bɛɛ relégué au second plan k'i ɲɛsin an yɛrɛ ka an bɛ min sɔrɔ an yɛrɛ ka ambition personnelle ma. Isu comme e bɛ Mali la kabi ni waleya in taara Choguel yɛrɛ mun walima mɔgɔ minnu b'ale ka fanfɛla la est-ce que u bɔra ka kuma wa? Bon kelen bɔra ka kuma n'o ye Kader Maïga ye. O yɛrɛ min fɔ o kɛ nin k'a ye nɛni a ye nɛniw kɛ minnu bɛ côté dɔ in na n tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ mais a ye dɔw ta u tɔgɔ ma k'u nɛni yɛrɛ donc moi je crois que u ye dusu bila hakili ɲɛ halisa quoi an y'a ye Choguel yɛrɛ bɔra wagati dɔ la k'a fɔ meeting kɔfɛ a ye kuma minnu fɔ o ye de ko en tout cas ale hakili la mɔgɔ minnu bɛ ka M5 affaibli o mɔgɔw dɔnnen don sɔrɔdasi dɔw b'o la de tout comme donc bref n'i y'a jateminɛ Choguel ka mɔgɔw kɔni ne Kader de kumakan mɛn fɔlɔ. Wa o fana ka kuma en tout cas a kɔni a sagona fa cœur il a fait parler le cœur quoi. Youssouf yani e ka bɔ kuma la nin yɔrɔ la n'a sɔrɔ e tun ye ninnu bilasiralikɛbaga ye mɔgɔ minnu ko ko u bɛɛ ko Maliko de wa u bɛɛ ko u bɛ kan ka kɛlɛ kɛ malidenw de tɔgɔ la e tun bɛ ladilikan jumɛn di ninnu fan fila bɛɛ ma? N tun bɛ ladilikan min di o ye de u ka bɛn ko la n'u bɛnna ko la Maliens ka hɛrɛ b'o de la n'u bɛnna ko la u ni sɔrɔdasiw ka bɛn ko la franchement transition tɔ normalement a man kan ka janya tuguni pour que transition ka se ka ban hɛrɛ ni baden na parce
parce que nous diviser la dron avec ça oui manga abu affaibli et on veut dire jamana reka tabolo kan parce que bi défi munu bangala ou ka green to mi bembala fana bena do fara o défi munga finalement tente na nyara botuguni transition ngono amena se kan ko fait tuguni donc ne tene mini anga la ginite to ci la transition ga se ko fait donc ou ga ke to bela ou ga pe pour que wakati ni kunguru ni mintura ou ga be se ga minya na bo ko nya na bo ou ga kala flike pour que ga jamana bla se ga anokorola. Ni tu an balmakɛ Yusuf Sisoko ne ale bɛ alternance la Bamako an ka foli bɛ Yusuf ye. Balimaw an bɛ tɛmɛ ni duniya kibaruyaw ye ni wagatinin na an bɛ waleya dɔ bɛ an bɛna kumaw kan ni a bɛ farafina jamana caman kɔnɔna la ni o ye a bɛ fɔ min ma bamanankan na ko caco ni dɔw ko produit a kɔlɔsili y'a jira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya Abidjan a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw kɔni bɛ sɛgɛ walima produit sugu dɔw k'u farikolo la yaasa a bɛ se ka jɛ cogoya min na o yɛrɛ hukumu kɔnɔna la kamalen dɔ ni ale tɔgɔ ko Marcelin Do ale bɛ kulu dɔ kɔnɔ kulu min ka baara ye k'a fɔ u bɛ fɛ ka farafina musow kɛrɛnkɛrɛnnenya farafina tilebi yanfan musow lakodɔnniya yaasa nin waleya in u bɛ se k'a dabila an balimamuso dɔ ni ale bɛ u ka bɔlɔlɔsira kan ni a y'a tɔgɔ yɛlɛma ka kɛ ko Anita ale ko ale ye wari kɔni don a la a fɔra ale ye k'a fɔ ko tile 10 kɔfɛ ko a farikolo bɛ yɛlɛma ko k'a kɛ jɛman ye mais a yɛrɛ ka kɔlɔsili la ko fosi ma kɛ ale la farikolo tɔgɔ kɔni tora a fiɲɛyɔrɔ la a yɛrɛ ka kuma la a y'a jira k'a fɔ ko nin b'a jira k'a fɔ mɔgɔ min ye nin kɛ u ye jan de d'ale ye yaasa u bɛ se ka ale ka wari sɔrɔ cogoya min na o hukumu kɔnɔna la u bɛ furakisɛ walima u bɛ pikiri ou bien u bɛ fɛn minnu kɛ a yiralen don k'a fɔ ko nin fɛn ninnu a man ɲi adamaden ka kɛnɛya o ma. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Malikura a bɛ sɛnɛ hali bi ni wagati na an b'a sɔrɔ 102 FM kan ni bɛ Bamako an bɛ sɔrɔ fɛnɛ an ka site kan o www.voabambara.com aw kana ɲina an bɛ sɔrɔ an ka page Facebook fɛnɛ kan ni o ye VOA Bambara ye sisan an b'a ɲɛsin ka taga Burkina Faso bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ 8 mars ale tɔ ye panko 1 ani ɲɛwagawaga o hukumu kɔnɔna la hali n'a sɔrɔ lakanabaliya gɛlɛya caman kɔni bɛ bobokaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya musolakaw o ma se k'u lasaliya u cɛsirilen don ka wuli yaasa u bɛ se k'u cɛw an'u ka denbaya ka dahirimɛ ko ka la nɔgɔya cogoya min na o hukumu kɔnɔna la an balimamuso Njayi Sanu kabi Bobo ale ye sɛgɛsɛgɛli k'a koɲa la Njayi. Lakandabariya waralen dugu kɔnɔ o ma musow bali dayɛlɛma ɲini na o garansoleni bi yelon bɛ mobilibaw kɔfɛ lɔgɔdugu taga siraw kan wo ni wo kɔnɔ jatigɛw cɛma ni lɔgɔlo sera ten à partir de 5 heures du matin fo ka taa se 19h-20h dɛnɛ u bɛ sɛgɛn dɔw yɛrɛ b'a ɲini ka don kɔfuru yɛrɛ kɔnɔ afin que u ka lɔgɔ sɔrɔ joona dɔw b'a fɔ dedu yɔrɔ nin na insécurité nin bɛ u bɛ risque bɛ ku min sere ɲɔgɔnyara ten o ye Zakariya Kulibali ye mobili bolila dɔ Bama sira kan an bi o ka mobili placera le boulevard kɔrɔ kɛnɛ gwɛ dɔ ra bi araba o bɛ bɛn Bama lɔgɔ ma kilomètre 25 ani Bobo cɛ an ɲɛ bɛ Peugeot basiw fani na fan bɛɛ fɛ o b'a fɔ minnu ma 504 familial ninnu sanfɛla fara tenw doni gulimanw ra fo k'o sonsori mɔbili min kofɔla ye a bɛ tagara san 60 ni kɔra bi a bɛɛ ye nɛgɛ kolon faranfaran ni ɲɔgɔn kan vitiri tora o ye contreplaqué lo bila o nɔ na wa a bolina o ye gazi le ye maa 9 ɲɔgɔnna si sogoloni no o kɔnɔ na minnu wasiji y'o labɔ kosɛbɛ a fanga bɛɛ ye musolakan den bɛ dɔw bolo Madina Konde filɛ nin ye kɔfuru ra a ɲɔgɔn cɛra an tɔgɔ Simalo sanga feere an b'a denw dɛmɛ k'u ka ekɔliw sara k'an sotigiw dɛmɛ ni y'a san 15 ye ni ale bɛ ni sira nin kan denbaya balo ɲini na hali n'a y'a sɔrɔ siranya bɛ waati dɔ dabama dɔrɔn tɛ an ta kɛn an ta dan muso jatigɛ bɛ ni ko jatigɛ tɛ ye galon tigɛ situation min bɛ bibi na mais bon an b'an yɛrɛ di Ala ma
dibi n'a fara suura waati min sen kan tɛ lamaga fewu o bɛ Mariam Kone sɔrɔ a sen kan a bɛ kɛ ka gari d'a ma sɛgɛrɛ yɔrɔ min a bɛ burunaman ani fɛn sumaniw feere 4 heures an bɔra an ka lu kɔnɔ an bɛ cɛw la an to bona cɛ kɔni bɛ se ka fɛn kelen min ɲa ye a ka gwaso ra o y'a yɛrɛ sagolo n'o tɛ n'a dana wala musow le cɛ ye anw le bɛ baaraw kɛra an b'an ka denmisɛnninw ka siniɲɛsigi lalaga alala muso bɛ jagɛlɛya wari ɲini na bobo julaso lon o lon maa tɛnɛ na o bɛ taa jigɛ san ba ma moto kan fajiri waati ka n'a feere bobo ni nana ta kana a feere tan n sɛw ka taga n t'a lɔ sen kan ka jigɛ nin san ka sɛw k'a yira an bɛ nin na kabini san 15 ni cɛ m'a sɔrɔ don min na ne fana k'a sɔrɔ k'a di an bɛɛ ka boli ka munun kun y'ale muso ka cɛsiri danni tɛ yɛrɛta hɔrɔnya ɲinini dɔrɔn kan ko ye o bi o niyɔrɔ bin bɔn jamana lakanda ɲinini fɔnɔna kɛlɛyɔrɔ la an bɛ to ka video ye VDP musow bɛ yen o yɛrɛ ka ca gendarmew bɛ yen min militaire ye min eau de forêt ye min ye sapeur pompier o bɛɛ bɛ yen ni farigolo saraka ni an y'a lɔn ni cɛw le ye nka kɔsara musow bɛ yera o cɛra awa tɛndrɛbego san 30 ni kɔ b'a ka denbaya to yen k'a sinɔgɔ sa ka n'a seko kɛ ni lakanda sugu cogo ra an b'a kɛra fasoden ɲumanya de kɔsɔ an fana denw baara faamaw fana b'an kɔrɔsiya an bɛ kɔntakira n'o ye i ɲa bɛ sirawuli na ten o tun bɛ attaque o yɔrɔ la o bɛ mɔgɔ madimi o bɛ mɔgɔ ka minɛnw minɛ kab'an bɔra ka sigi yan ale ko nin bɛɛ dabilara kari nin kɔnɔ yan Ndeye Sanu Bobo VOA Bambara tɔgɔra aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la walasa n balimaw hali bi an bɛ tɛmɛ ni kibariyaw ye ni wagatinin na an b'an ɲɛsin Nigeria jamana ma ni a yirala k'a fɔ a ka ca ni muso 40 minnu kɔni welekula jatigɛwale mɔgɔw fɛ Mariam Traoré e bɛ mun kalama nin koya in na Mariam Seereya dɔw ka fɔla ko dangarili in kɛra jumadenw Borno sigida la yɔrɔ min lakodɔnnen don ni jadi jɛkulumaw ka dangarili wale ye mɔgɔ 40 ɲɔgɔn de fagara mɔgɔ 2 kɛra kɛlɛ ɲɛbolaw ye kabri san 2009 waati ni gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen ju bɔra jadi jɛkulumaw ka dangarili wale banbali la u ka kulu fɛ farafina min bɛ wele ko État islamique en Afrique de l'Ouest ISWAP kɛlɛ ɲɛbola minnu bɛ ngala kan kɔnɔ fanba bɛɛ lajɛlen ye musow ye yɔrɔ min lakodɔnnen don k'a fɔ k'a ni Cameroun bɛ dancɛ bɔ a yɔrɔ kofɔlen na musolakaw ka tani ka segin ka ca ye bawo u bɛ taa dɔn ɲini na a kungoda la ko waati ninnu de la jadi jɛkulumaw ka tɔn min bɛ wele ko ISWAP taara ka t'u lamini ni ka sɔrɔ ka musow cɛ ka taa n'u ye min kunnafoniw bɛɛ lajɛlen dira AFP ka kunnafoni di so la jɛkulu dɔ ɲɛmɔgɔ fɛ minnu ka kulu sigilen don sen kan ko ka jadi jɛkulumaw kɛlɛ n'a bɛ wele ko Shehu Mada ko muso dɔw sera ka boli dangarili in kɛra tuma min na a y'a fara kan ko muso 47 olu de kɔni minɛna jadi jɛkulumaw fɛ ka taa n'u ye minnu ma se ka yɔrɔ dɔn u minɛna banbanci kulu minnu fɛ Usman Hamza ale min fana ye kulu ye minnu sigilen don jadi kɛlɛli kama ɲɛmɔgɔ ye de ye nin fɔ a y'a seereya o senfɛ fana k'a fɔ ko a ma minɛlen musow la hakɛ ye mɔgɔ 40 ani mɔgɔ 7 ye ko kabri waleya in kɔni kɛra u ma segin ka taa u ka denbayaw la wa k'u kun talen don fana lɔgɔɲini na kungo kɔnɔ tuma min na waleya in bɛ kɛ Borno polisi finitigiw ka kumalasela New Daso Kene fana y'a lase ko dangarili kɛra wulanɛgɛ ɲɛ 16 jumadon nga finitigiw ka laseli kɔni senfɛ ma kunnafoni jɔnjɔn wɛrɛ foyi di ma hakɛ min minɛna ngala maraboloso ɲɛmɔgɔw olu fana ka kunnafoni di so min sigilen don n'a bɛ wele ko service d'information o ɲɛmɔgɔ Ali Bukar ye a lase fana k'a fɔ ko muso minnu minɛna ni dangarili senfɛ hakɛ ka ca ka tɛmɛ hakɛ fɔlen kan hakililajigila février kalo daminɛ waati muso 35 ɲɔgɔn minnu fana bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka bɔ furusiri yɔrɔ dɔ la welekura banbanci kulu fɛ Kitsina jamana kɛ ka yanfan ka taa tilebi yanfan fɛ hali bi an bɛ tɛmɛ ni an ka jɛmukan ye ni waati na an sera an ka gɛrɛn ma malidenw y'u hakilila di u ka colonel Alpha Sangare ale ye gafe mun sɛbɛ u miiriya ye mun de y'a la an b'a to Abi ale k'a ka gɛrɛn sigi Abi Colonel Alpha Yaya Sangare ka gafe bɔlen kabri san 2023 laban min tɔgɔ ye ko Mali jatigɛwale farafina kɔnɔ ye dédicace kɛ février kalo tile 24 san 2024 Bamakɔ min kɛra sababu ye ka don kaso la an ka jamanaden dɔw ka hakilina lamɛn o ko kan n'o ma fɔlɔ ye
Ne tɔgɔ Badiri Dambele, artiste teinturier Bamako. An ye min mɛn bɔlɔlɔ siraw ni an ka fanga tigilamɔgɔw da k'a fɔ ko Alpha a ye faso trahi parce que livre bɔra kumakan minnu tun bɛ livre kɔnɔ o tɛ bɛn. Donc k'a da o hukumu kɔnɔna na ne bɛ faso fɛnɛ ɲɛmɔgɔw fɛnɛ yɔrɔ dɔ interpellation dɔ k'u ye vraiment n'a ma ɲɛ ni ko bɛ kɛ a ka livre kalan fɔlɔ yan'a ka taa cérémonie lancer fɔlɔ ka livre kɔnɔ ko bɛɛ dɔn. Vraiment comme Alpha yɛrɛ ka kuma la k'ale piégera bon ne kɔni livre in bɔ kun tɛ nin waati in na a publier kɛ waati fɛnɛ tɛ nin ye ka sababu kɛ jamana yɛrɛ bɛ danga min kɔnɔna na ko min bɛ Mali kun kan jamana kɔnɔdenw t'a dɔn kosɛbɛ bon ɲɛmaaw fɛnɛ dun tɛ se ka fɛn bɛɛ ɲɛfɔ bon juguw dun ka ca maa I bɛ jugu caman ye mais a ka réaction tɛ kelen ye bɛɛ b'a dɔn Mali bɛ kisa min kɔnɔ sisan nɔ a dogolen tɛ. Ne tɔgɔ ye Mohamed Abdelaye Kalil ne ye banbati jɛkulu ni terrorisme baara ni jihadiste baara kɛwale n'u taacogo n'u ka taabolo analyse kɛla ye. Anw bi mun ɲini armée k'an ka dugukolo minɛ k'a d'a ma I n'a fɔ Kidali minɛ k'a d'a ma cogo min na u ka se ka basigi n'a ka sabati n'a anw ka kuma b'o de nɔfɛ mais mun ye bavure ni kuma wɛrɛ anw m'a ye anw da t'o la anw t'o fɛ ala an t'a fɛ k'o kuma mɛn parce que anw kɔni b'a dɔn jamana armée bɛ kɛlɛ la ka Mali de lakana ka jamana lakisi kuma dɔw bɛ yen n'i y'a fɔ waati dɔ la a bɛ ɲɛ waati dɔ la n'i y'a fɔ fitinɛ bɛ na ne fɛ nin version min filɛ ka fɔ n'a bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ o version yɛrɛ tun man ka gafe in kɔnɔ parce que analyse de don mɔgɔ minnu y'a kɛ qui l'a fait qui est auteur de ces analyses est-ce que ces gens sont crédibles fana ɲininkali kan ka kɛ est-ce que mɔgɔ minnu ye analyse kɛ enquête kɛ mɔgɔ minnu ye kuma fɔ est-ce que u ni jɔn y'a kɛ est-ce que gouvernement Mali y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. Maliden wɛrɛw y'u hakilina di hali k'a sɔrɔ u tɛ colonel Alpha Yaya ka minɛli in kalama. Ne tɔgɔ ye Yuma Mayiga ne sigiyɔrɔ bɛnnen don Segu ma. Alpha Yaya ka ko in ne kɔni tɛ fosi de ɲɛdɔn a la. Ne bɛ se ka min fɔ dɔrɔn Ala ka Mali kolo suma Ala ka bɛn ni kelenya ani ɲɔgɔn dɛmɛ nati Mali kɔnɔ. An bɛ waati min na I n'a fɔ sisan dani na Malidenw mago bɛ bɛn kelenya ani bolo di ɲɔgɔn ma. An bɛ mun fɔ dɔrɔn k'a fɔ Maliyɛnw an ka bɛn an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Mun yɛrɛ ye gafe in ye kuma b'a kɔnɔ minnu ye hakililaw dɔw peut-être n'an y'olu bila ba la ten an bɛ se ka fɛn ɲɛnama sɔrɔ a la mais yɔrɔ mun fɔra a kɔnɔ ni o yɔrɔ yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la mun ne jatigɛ o kuma ninnu fɔ waati tɛ sisan et puis a ma ye Maliyɛn yɛrɛ da bon mɔgɔ min bɛ ni jamana ko t'u bolo ba la olu de bɛ se ka na hakililaw fɔ parce que n'u t'a fɛ jamana ka stabiliser n'a fɔra ko ni hakilila bɔra la ka bala ne yɛrɛ la parce que an b'a dɔn mɔgɔ min don jamana a ye jamana dɛmɛ jamana kanu b'a la mais jamana bɛ lahala mun na bi an mago bɛ kuma dɔw de bɛ olu kan ka fɔ sisan mun ye bɛn ɲɔgɔn kanu jamana dɛmɛli. Nin bɛ dan sigi bi VOA Bambara ka gɛrɛn na Habiba Nango Traoré fɛ ka bɔ Bamakɔ. Malikura alibi a bɛ senna an balimaw an sera nin wagati na an ka farikolo ɲɛnajɛ ma Siaka Tarawele palan kɔnɔna a bɛ di Siaka. Ka kuma Coupe de la Confédération nango Coupe Kafu o ɲina saison bafɛlɛmɔgɔn saba bafɛlɛmɔgɔn naani quart de finale ko kan a tirage au sort bɛ kɛ ni mars kalo tile 12 na ta club segi minnu bɛ na u yɛrɛ ta a ɲɔgɔndanw na Mali cɛbɔ Stade Malien de Bamako bɛ olu la baara jumɛn bɛna boloda Stade Malien de Bamako fɛ ka sanga ni Coupe Kafu quart de finale ɲɔgɔndan ninnu ye an ka Stade Malien de Bamako supporter tɔn ɲɛma Ousmane Jakite Maraka lamɛn Maraka y'a yira kɔli nisɔndiyalen don fɔlɔ ka da kan phase de poule ɲɔgɔndanw kuncɛlen Stade Malien de Bamako ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ a ka kulu kɔnɔna na n'o ye groupe D ye. An ye deuxième ya sɔrɔ o deuxième ya kɔni o sara o b'a sira di an ma an bɛ se ka bɔ ka taga quart de finale tanni na baara fɔlɔ ye min bɛ kɛ sisan nɔ o ye ka analyse de kɛ phase de poule kɔnɔna la an ye joli sɔrɔ joli perdila an bolo an ye minnu sɔrɔ an y'olu sɔrɔ cogo di minnu perdila o perdila an bolo cogo di an bɛna taa quart de finale min na o tɛ dɔwɛrɛ ye o tako kelen fiyeku de ye n'i bɔgɔrɔ la o y'i bɔla a la donc an b'o labɛn sabati cogoya di entraîneur mun de bɛ yen n'o kan ka fɔ entraîneur ye dɛ mun de kan ka fɔ joueurs ɲɛna dirigeants y'u jɔ u jɔyɔrɔ la a ko la wa donc o baara de bɛ yen nɔ baara fɔlɔfɔlɔ min b'an bolo o y'o ye inshallah o de bɛ kɛ sababu ye ka jɔyɔrɔ ɲɛnama di an ma ni quart de finale baara la. club segi minnu bɛna Coupe Kafu quart de finale ɲɔgɔndan tan ɲina saison na olu dantigɛlen filɛ USM ka bɔ Alger Jɔnjɔn san 2023 tigi Renaissance Sportive Berkane ka bɔ Maroc Jɔnjɔn san 2020 ani san 2022 tigi Zamalek ka bɔ Egypte Dreams FC ka bɔ Ghana Future FC ka bɔ Egypte Abu Salem ka bɔ Libye Rivers United ka bɔ Nigeria ani Stade Malien de Bamako VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré kala selido.
Balmao awre ya famia ninde bena dansigi bi malikura la mun labena Patrick ani Shekmar Tirofe Modibo Dambélé ale tumbe kuma galamana niyame ka fo ibe kuma mo de be mun bi lame o de la ante 50 nyina anga foli be an kan bawo be munu be bololo siraw kan walma munu ba nga city ka awni che akala menila adama jara ka bi bangonna Ibrahim Chiro ana furumuso anga foli bawe aw kan be awni che